sisan de tun b'a la sisan nin a lajɔra ka sisan nin to a la ko sisan nin ko u ka famille ko a b'u ka famille bɛɛ la sisan nin ne y'a fu a nana ne kamana gan mais muso nin lajɔra ka sisan nin to a la kalo 9 an bɛ sigi k'an sigi kalo 9 kɔnɔna na an ti da su an ti da tile lafiya waati foyi t'an ɲɛ an nana to ten muso nana jigin a jiginnen o juguyara kɔrɔlen ye o juguyara kalo 2 kɔnɔna na den ko seginna kɔ ne yɛrɛ kamana ganna ni muso ye n t'a dɔn muso in yɛrɛ bɛna kɛnɛya cogo min na dɔgɔtɔrɔso tɛ dɔgɔtɔrɔso ye farafinfura tɛ farafinfura ye sisan a farafinfura ne bɛ se ka ɲɔ ka 10 fɔ sisan a farafinfura la a si ma mago ɲa ne tora ten ne terikɛ ye mamari ye an bɛ to ka image lajɛ n'an sigira baro la an bɛ to k'a ka image lajɛ aya don la ne yɛrɛ hakili t'a kan k'a fɔ ko ni y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko ale ka olu ka fura de bɛ se k'ale ka muso kɛnɛya ne hakili t'o la den kɔni kɔ seginna kalo 2 kɔnɔ kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ sisan nana juguya a juguyalen don dɔ la a nana jiginɛ kɔnɔ est-ce que ni muso in fatura k'a to tan nɔ k'a sɔrɔ ne ma labɛn kɛ a labaara a bɛ kɛ lebu dɔɔnin ye bi tɛ dimanche ya bi tɛ kasira sugu ye ya ne ye dugu jɛra dɔrɔn ne ye bi ka taa kasira sugu la ka taa kasange san ka n'o bila ni ye kasange san k'o bila n bolo kɔrɔ en cas de ni bana ma ɲa an k'an yɛrɛ sutura joona wula fɛ ne sigilen bɛ ala nana n'a ka ko ye mamari ye ne wele ko kɔni baasi tɛ yen ne ko n ko baasi bɛ yen dɛ n ko madamu man kɛnɛ ko mun b'a la n ko sisan de b'a la n ko ka jugu dɛ a ko sisan b'a la n ko sisan b'a la mais n tɛ k'a fɔ a ye ni hali furako ye quoi n bɛ k'a fɔ a ye dɔrɔn ni hali ni a fatura a kana bala a la quoi parce que n terikɛ de n'a fatura a kana fɔ ko mun bɛ muso la n tɛ k'a fɔ a ye ni o de n bɛ k'a fɔ a ye ni position min ye o kɔni ye dɔrɔn a ma fatu a kana bala a la quoi kasange sanni bɛ n bolo ye bon an tora ten n ci ko ne ma ko n kɔnɔ min na sisan a nana ka na muso lajɛ a ko ne ma ko ko nin ka jugu dɛ n ko a ka jugu dɛ n ko bon an ye kalo 9 de kɛ tan den wolola den kɔ segira ni den kɔ segira sisan ni muso fana ne tɛ se ka fɛn fɔ e ɲɛna ne ye a wele ka bɔ kɛrɛfɛ n ko mais muso in kɔni bɛ yɔrɔ min na ne kɔni y'a da a fana tɛ bɔ a la parce que n ko ne yɛrɛ y'a o labɛn daminɛ ka ban a ko ko an kana o fɔ ko bana mana juguya cogo o cogo bana juguyalen bɛɛ tɛ ni fana a ko i bɛ n kɔnɔ a ko produit